Ne tɔgɔ Umaru Kulubali. Ne ye seko ni dɔnko baarakɛla de don, entrepreneur culturel. An bɛ baara de kɛ, an ka baara bɛnnen don ka Mali seko ni dɔnko lakodɔn. Bon donc an kɛlen don san o san an bɛ to ka boloda concours dɔ da sen kan min bɛ se ka an fana jɔyɔrɔ ye mun ye Mali faso ko la ka se k'o lataa ɲɛ. Ɲinan thème ye waati yɛlɛmali de ye quoi, puisque bi o degun de bɛ diɲɛ fan bɛɛ la min tɛ Mali dɔrɔn ye. Donc o de la an fana y'a fɔ ko n'an ye waati yɛlɛmali ta an bɛ se k'an ka contribution kɛ o ko la. Jeunes ka rôle bɛ se ka kɛ mun ye an kɔni bɛ k'an ta kɛ o ye jumɛn ye? O ye ka sensibilisation kɛ. N'an bɛ se ka mun kɛ ka panel kɛ ka mɔgɔw sensibiliser. Bi aw ye panéliste fɛn fɛn mun ye a si ka baara tɛ kelen ye mais a bɛɛ kɛ kun de ye ka contribution dɔ kɛ puisque bɛɛ bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye. École fana mun bɛ a bɛɛ ye jeunes de ye. Donc u bɛɛ bɛna se ka dɔnniya dɔ de ɲini u bɛ se ka mun contribuer. Ok, ne tɔgɔ Umaru Kulubali, ne ye militant ye mun bɛ sigida lakanani ko fɔ. Bon, ne ye Mali la ye mɔgɔ kɛmɛ 90 ani kɔ o bɛɛ ye sifinnaka ye. Donc sifinnakaw de bɛna ni a to gɛlɛya bɛ se ka don kow la. Donc ne olu lafaamuyara ka kalan d'u ma min b'a to u bɛ se ka ko faamuya o b'a to kow bɛ nɔgɔya. Min ye sigida lakanani fɛnɛ ye o baara bɛ se ka kɛ a ɲɛma. Bon, changement climatique a bɛ adamadenya ko caman gɛlɛya nka a bɛ fɔ mɔgɔw k'u hakili to a la ko wagati yɛlɛma o wagati yɛrɛ o ko yɛrɛ kɛcogo ye. Nka an ka baarakɛtaw ani an ka kɛtaw de b'a to a ko bɛ se ka teliya a bɛ se ka sumaya. Donc o min na pour que a ko nɔgɔya an kan ka baara de k'an yɛrɛ kan sisan nɔ min b'a to an bɛ sigi yɔrɔ minnu na n'a kɛra o yɔrɔ dɔrɔn ye olu ka se ka k'an sago ye diɲɛ ta sira la ani yiriko ta sira la. Fɛn mun don koyoba de don sisan diɲɛ kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ dɛ parce que an bɛ mun kalama adamaden ka ko a ka action nature kan o de b'a la ka na ni kɔlɔlɔw ye diɲɛ taabolo la. C'est-à-dire que a kɔlɔlɔ ninnu barika ka bon de telle sorte que bi bi in na a ka kan minnu ye jamana ɲɛmɔgɔw ye minnu ye diɲɛ dirigeants ye hali niveau fitininw na ekɔlisow kalansow baara mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka i ka dɛmɛ se nin ko in kɛlɛli ma donc o bɛɛ ye ko sɛbɛ ye quoi. Donc anw bolo bi bi in na nin ko in kan ka don ba la. O de y'a to an bɛ aw ORTM journaliste tɔ minnu bɛ yan nɔ presse tɔ minnu bɛ yan an b'aw fo a ka baara la nin domaine ninnu kɔnɔ. An bɛ organisateurs fana J-Star an b'a mɔgɔw fo kosɛbɛ parce que ka nin thème in ta bi ka a traiter ka panel dɔ sigi a kama ka activité dɔ sigi a kama. Moi je pense que ça contribue énormément a bɛ don nin kɛlɛ in kɔnɔ kosɛbɛ. Donc n bɛ foli bila bɛɛ ma